min sɔgɔlen banna ni waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan a y'aw bisimila Neuf TV jabarani kan gɛlɛya minnu b'an ka jamana kɔnɔ a dogolen tɛ maa si la ka kɛ ni o gɛlɛyaw ye an ka ɲɛmayaso kɔni ye ni jamukan in sigi sen kan jamukan min kɔnɔna na wele bɛ bila an ka jamana dɔnnibagabaw ma ani maa hakili juru caninenw ma ka se ka hakilina falefale kɛ jamana kunkanko kɔrɔfɔw kan bi maa min b'an bolo o ye Professeur Babu Ɲang. Professeur i ni yantuma. Ok, salamu alaikum rahmatullah. Professeur yani an ka kuma di ma an bɛ maaw hakili lajigi géomacien ni o ye dɔnnibagaba ye ni o ye gundo tigilama ye o maa i ye ani fana fɛn min ye furakɛli nasiraw la i y'o dɔnnibagaba fana ye wa i taara ɲinini kɛ jamana kɔ kan ni ka segin ka na jamanadenw nafa ni o dɔnniw ye ani fɔ ka farafindenw bɛɛ lajɛlen nafa ni ka dɔnniw ye. Professeur jani an ka kuma di ma an ka kumaw la kumaba an bɛna kuma o kan fɛn min bɛ tali kɛ wale min kɛra an ka jamana kɔnɔ utukalo tile 18 an bɛna masala o kan ani jamanakuntigi wulili o bɛ se ka kɛ fura ye an ka jamana ma wa an bɛna kuma o fana kan ani cɛmancɛ fanga fo ka taa se CEDEAO ka kuma ɲɔgɔnya ani fɛɛrɛ minnu bɛ se ka an ka jamana sama ka bɔ ni wale ninnu na an bɛna masala o kan. Professeur i bisimila. Ok, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Nga foli bɛ NTV télévision baarakɛlaw bɛ nga foli bɛ maliden bɛ. Professeur an bɛ ɲininkali fɔlɔ tɛngu i la wale min kɛra an ka jamana kɔnɔ utukalo tile 18 aw minnu ye dɔnnibagabaw ye e ye faamuya jumɛn sɔrɔ ni wale in na. Bon, faamuya mun bɛ ne bolo ka taa utukalo tile 18 wuli ka jɔ la sɔrɔdasiw fɛ fɛn de don fɛn mun hadamadenw tun sigilen bɛ n'a ye fɛn fɛn bɛ ko dɔn bɛɛ tun sigilen bɛ n'a ye parce que gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ depuis 2013 fo ka taa se masakɛ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ka premier mandat gɛlɛyaw tun b'a kɔnɔ fo ka taa se a ka deuxième mandat la a gɛlɛyaw fɛn ma b'a la ala ye don o don da dɔ de bɛ fara a kan donc bamananw ka sanda don ko n'i ye nɛgɛ ta ganga la n'i ye nɛgɛ bila ganga la foyi tɛ bɔ a kan ni nɛgɛ kan tɛ donc o laban ye fɛn fɛn ye gɛlɛya laban ye fɛn fɛn ye o ye nin n'a ɲɔgɔnna de ye donc fɛn fɛn tun bɛ fɛn fɛn expert ye fɛn fɛn bɛ ko dɔn kɛ bɛɛ kɛn tun sigilen bɛ n'a ye k'a fɔ ko nin kɛwalew wajibi nin kɛwalew bɛna kɛ jamana in kɔnɔ parce que nin waati laban in na aw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko hadamadenw tun bɛ ka bɔ k'u ka hakɛ ɲini ka gɛlɛya bɛ fan bɛɛ tiɲɛ don gɛlɛya bɛ dunuya fan bɛɛ kɔnɔ mais an ta bolofara tun b'a kan donc laisser aller tun bɛ jamana kɔnɔ donc kuma tɛ lamɛn parce que anw ye Africa Magie Moderne ani le réseau panafricain de la science mystique et du patrimoine ancestral an ye a signaler a mɛnna mais an ka kuma ma lamɛn an ye conférencew kɛ k'a kɛ Mali fan bɛɛ ka conférence laban yɛrɛ n ye farafinna dɔnnikɛla bɛ wele ka na Bamako yan nɔ n'o kɛra le 8 février passé palais de la culture la ka lettre sɛbɛn gouvernement ma k'a f'u ye Mali kɔnɔ gɛlɛyaw bɛ nali a gɛlɛyaw n'a nana a tɛ na ɲa vraiment jeli bɔn dɔw kɔ donc an kan ka kunbɛn cogo min n ye dɔnnikɛlaw wele anw ye farafinw de an tɛ kɛ nazarɛ fo ka taa dugukolo mɛrike n'an y'an ka tabiyaw bila dɔrɔn ko wɛrɛ de b'an sɔrɔ bon malheureusement n ka kuma ma lamɛn mais dɔnnikɛlaba minnu bɛ yan anw fa minnu bɛ yan dɔnnikɛlaba minnu bɛ Mali kɔnɔ n sera bɛɛ ma n wulila ka taa ɲɔrɔ ka taa ɲɛfɔ bu ye ɲɔrɔ sirifukɛ ye a ye n kunbɛn ka n bisimila ka n bɛrɛbɛrɛ vraiment a y'i bolo don a kɔrɔ a kɛra fɛn in denfa ye n'o bɔra yen n nana ka se dɔnnikɛla fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ ka se Seyidu Sumani Madani Hayidara n sera bɛɛ fɛ k'a f'u ye nin kɛwale in de kan ka kɛ jamana kɔnɔ ka bɔ yen ka se Bamako tutigɛlaw fɛ n'o ye ɲarelakaw ni surahalakaw ye u ye n kunbɛn ka ɲa n y'a fɔ n ko n ye kɛwale mun ye Mali kɔnɔ n'a bɛ nalen a bɛ laban nin de la donc an bɛ se k'a kunbɛn cogo min o de kama n ye farafinna dɔnnikɛlaw wele n'o ye le réseau panafricain de la science mystique bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako n y'u ka président ye afin que an bɛ se ka solution sɔrɔ fɛn in na cogo min le récoltat n'o ye ɲamakalaw yɛrɛ ka tɔnba n ser'o fana ma donc ka ci bila Bamako dugutigiw bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn maaba ye jamana in kɔnɔ n sera bɛɛ ma afin que ka lettre sɛbɛn k'a ci président de la république ma k'a sɛbɛn k'a ci première dame ma k'a sɛbɛn k'a ci a ka chef du gouvernement k'a ci le président de l'assemblée l'ensemble des ministres à l'époque k'a sɛbɛn k'a ci u bɛɛ ma donc nin kɛra le 8 février tɛmɛnen ka Moro Naba wuli fo Burkina Faso a ka na a ka kɛ invité d'honneur ka Conakry alimami ba wele ka na
ani Niger Almamiba ani Sénégal u bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako yan nin ko in na bon mais malheureusement ni tant que i tɛ politique kɛla i ka kuma tɛ lamɛn donc o man ka kuma lamɛn o résultat de filɛ nin ye ka kɛ donc ni gɛlɛya nana gɛlɛya laban ye fɛn min ye o ye tiɲɛli de ye donc bɛɛ sigilen bɛ n'a ye expert bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in tun bɛna kɛ ala k'an bɛɛ sababa ma. Voilà, an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali filanan ye an ka ɲininkali filanan tɛ dɔwɛrɛ ye jamanakuntigi yala a wulili o bɛ se ka kɛ an ka jamana gɛlɛyaw bannen ye wa professeur? Bon jamanakuntigi wulili a bɛ se ka kɛ gɛlɛya bannen comme a bɛ se ka kɛ gɛlɛya banbali ye parce que ni an y'a jateminɛ ka daminɛ 1991 fo bi acteur kelen pe minnu bɛ scène kan o acteur kelenw de bɛ ka ɲɔgɔn reconduit c'est-à-dire mentalité kelen pe bɛ o mɔgɔw la o mentalité kelen de bɛ bi mɔgɔw la fo malidenw ka kɛ hɔrɔn ye fo malidenw ka kɛ ladiri hɔrɔnya ni ladiriya tɛ parce que n kalannen don non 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 ce n'est pas ça fo malidenw ka kɛ n bɛ n ka jamana fɛ jamana tin bɛ na fo malidenw ka mali bila ɲɛfɛ fɔlɔ yan'u k'u ka intérêt bila bon malheureusement ni mɔgɔ mɔgɔ nana a b'i janto a ka poche de la fɔlɔ a b'i janto a duɲɔmɔgɔw de la fɔlɔ a kɛrɛfɛmɔgɔw de la fɔlɔ a ka balimaya de la fɔlɔ ka sɔrɔ ka jamana ta k'o bila ɲɛfɛla la a tɛ bɛn tant que an b'o o lancé kɔnɔ jamana tɛ taa fo maliyɛnw ka nkalontigɛ dabila fo an ka nkalontigɛ dabila jamana kɔnɔ fo an ka sin k'a dɔn k'a fɔ ko jamana de bɛ fɛn bɛɛ sanfɛla la diinaw bɛ yen diina ye diina ye ça n'a pas de rapport rapport tɛ diina ni jamana fɛn cɛ je sais pas si je me fais comprendre donc fo malidenw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma malidenw ka kɛ ladiri ye an ka nkalontigɛ dabila an ka ɲɔgɔn sogodumu dabila an ka hasidiya dabila an ka ɲɔgɔn buruja dabila i tɛ foyi mɛnla mali kɔnɔ ni ɲɔgɔn buruja tɛ k'a fɔ ko jamana in tɛ jamana barikalen ni mɔgɔ mɔgɔ y'a fɔ i ye nkalon tigɛ mali ye jamana barikalen de mais a minnu b'a fɔ ko jamana barikalen don u t'a kɔrɔ dɔn mais hali ni jamana barikalen don ni mɔgɔw minnu b'a kɔnɔ ni barika t'olu la donc moi je crois que a tɛ ɲɛ quoi bon jamana o jamana fana ni gɛlɛya nana i b'a sɔrɔ gɛlɛya a laban ye hɛrɛ de ye il faut que hadamadenw minnu bɛ scène politique kan u ka mali bila sanfɛla la an ka constitution fo ka réviser de parce que an tɛ se k'an ka constitution ta k'a kɛ nazaraw ta ye a tɛ bɛn an fɛ an ka tabiya ni nazaraw ka tabiya tɛ kelen ye tabiya min tun b'an fɛ yan o ye an ka farafinya an ka danbe ye depuis le kurukanfuga fɛn min sɛbɛnna yen kalon tɛ mais n'aw nana ka na fɛnw bɛ yɛlɛma ka fɛn min bɛ kɛ nazaraw fɛ diinɛ tɛ mɔgɔ minnu fɛ danbe t'u fɛ je sais pas si je me fais comprendre c'est à tin t'u fɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na o t'u fɛ sanankuya t'u fɛ jo t'u fɛ foyi t'u fɛ mais n'i ko k'i b'o ta ka n'o instaurer anw fɛ yan nɔ a mɛn o mɛn a tɛ bɛn donc il faut que politiciens ka kɛ hɔrɔn ye o ka kɛ ladiri ye a bɛɛ tɛ hɔrɔn b'u ni ɲɔgɔn cɛ an b'a dɔn mɔgɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ minnu y'u ka preuve kɛ an b'a bɛɛ kalama mais an ka kuma tɛ lamɛn de an ka kuma tɛ lamɛn fo hadamadenw ka mali bila sanfɛ fɔlɔ n'an ye mali bila sanfɛla la les choses vont changer parce que aw b'a kalama an b'a kalama o mali y a trop de laisser aller den tɛ fa bonya muso tɛ cɛ bonya cɛ tɛ muso bonya donc fantan tɛ faama bonya faama mako tɛ fantan na bɛɛ mako bɛ pɔsi de la donc o jamana denw bɛɛ kɛra dɔrɔgutala ye den bɛɛ kɛra joinmina ye jɔn nana ni join yanni ka bi jigin ɲa la i bɛ jigin ɲa cɛlakaw la jɔn nana n'a ye ale faama kelenw de bɛ a drogue autorisé a ka don jamana kɔnɔ donc n'an denw bɛɛ kɛra dɔrɔgutala ye ka kɛ dɔlɔmina ye ka kɛ fɛnw ye bon an tɛ sigi foyi ni nin tɛ donc i bɛ ka tagali a bɛ se ka jamana dilan ni bɛɛ y'i ka place dɔn ni bɛɛ kɛra ladiri ye ni bɛɛ kɛra mali ka mali bila sanfɛ yan'a ka bɛ fɛn bila sanfɛla la constitution f'aw ka jateminɛ f'aw ka constitution jateminɛ ni tigɛli kɛra fo ka ɲagili de kɛ maa kelen tɛ se k'i sigi ka maa 2000 nin yɔrɔ ta k'a dumu sɔgɔmada kelen k'i sigi jamana kɔnɔ o tɛ se ka bɛn o donc nin de ye jamana ye kuma mun bɛ hadamadenw da ko ninnu ye religieux nin ye fɛn ye jamana ye jamana de ye sɔrɔdasi ko t'a la religieux ko t'a la tout le monde est malien bɛɛ ye malien de ye a ye kuma ɲɔgɔn fɛ an ka bɛn fɛn kelen kan ka sariya kelenw sigi somɔgɔya t'a la foyi t'a la n'o kɛra mali bɛ kɛ jamana dimanba ye cɛmancɛ fangako min bɛ sen na o sigiliko min bɛ sen na e bolo a kan ka sigi cogo di a kan ka kɛ civil de wa walima sɔrɔsiw sɔrɔsiw yɛrɛ y'a fɔ u ka kuma kɔnɔ k'a fɔ ko u ka cɛmancɛ fanga
o b'a fɛ ka bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan bɛɛ k'i ka hakilina di afin que jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min coup d'état dɔ tun kɛra a ma mɛn kosɛbɛ n'o kɛra général Amadou Toumani Touré la coup d'état moi je crois que CEDEAO tun nan'i dabila a kuma la bon Mali ma erreur foyi kɛ ka tɛmɛ o kan malidenw ma erreur foyi kɛ ka tɛmɛ o kan CEDEAO kɛ ne tiɲɛ de tɔn de don mais CEDEAO tɛ se ka na a ka sariya sigi an ka jamana kɔnɔ jamana bɛɛ n'a taabolo de don jamana bɛɛ n'a tabiya de don maa si kan'a yɛrɛ ka intérêt jateminɛ k'a fɔ k'i bɛ e ka intérêt personnel kama i bɛ n'o instaurer mɔgɔ ka jamana kɔnɔ a tɛ se ka bɛn n'a fɔra ko Mali ye cɛfarin jamana ye tiɲɛ de don n'a fɔra ko Mali ye jamana kɔrɔba ye tiɲɛ de don mais ni i ka wulujugu fa dɔ ta b'i kin n'i ka wulujugu fa dɔ ta b'i kin coup d'état in a kɛra cogo cogo Ala de b'a dɔn mɔgɔ t'a dɔn Ala de b'a dɔn a tiɲɛ n'a nkalon Ala de b'a dɔn mais hakilina min bɛ denmisɛnninw na moi je crois que a ka ɲi an ka temps fitinin d'u ma an ka temps fitinin d'u ma an ka hakili sigi o ka politicien dɔw bɛ se ka don u ka fɛn na minnu ye mɔgɔ hakilimaw ye minnu ils sont propres u ka don a la u ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan afin que ka transition kɛ transition fana ka wuli ntɛnɛn ni talata la k'a fɔ k'aw bɛ se ka jamana fɛn bɛɛ changer o tɛ se ka kɛ jamana de don du kelen tɛ o dugu kelen yɛrɛ fɛn tɛ se ka dilan tile kelen tile fila kalo saba kalo naani à plus forte raison toute une nation jamana bɛɛ donc an ka fara ɲɔgɔn kan denmisɛnninw an k'u bilasira u ka kumaw lamɛn u ka se ka constitution ɲuman an ka bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan constitution ɲuman bɛn bɛ kɛ mɛn kan ni jamanakuntigi nana a tɛ se k'a sago kɛ mɛn na à 100% o ka sigi jamana in kɔnɔ donc ne kɔni bolo waati kunkurun ka di denmisɛnninw ma waati mun civil dɔ bɛ se ka don a la mais a ka kɛ ni hakili ye a kana kɛ comme wari dun yɔrɔ a kana kɛ comme n tɛna fanga sɔrɔ n tɛna présenter donc n bɛ fɛn ɲini fɛn mun a bɛna malidenw degun afin que jamana bɛ se ka constitution ɲuman sɔrɔ ka se ka taabolo ɲuman sɔrɔ. Professeur baasi tɛ an bɛna CEDEAO kɔnɔna na u ka kumaɲɔgɔnya min bɛ sen na e bolo kumaɲɔgɔnya in e hakilina ye mun ye kumaɲɔgɔnya in kan wa ni bɛn ma kɛ ko la kɔlɔlɔ min bɛ u ka embargo la i bɛ se ka dɔ fɔ an ye o kan. embargo tɛ se ka kɛ Mali kan parce que an ka nafa min bɛ taa kɔfɛ o nafa tɛ dɔn kan Mali ye dunkafa jamana de ye Ala y'an kunnadiya an bɛ sɛnɛ kɛ n'i ma sɛgɛn tant que i ma tɔɔrɔ i tɛ fɛn sɔrɔ fo malidenw k'o bila kulo la tant que i ma sɛgɛn i ma ɲani i tɛ fɛn sɔrɔ an ka jamana ye cikɛ jamana de ye mais ale faama kelen de ye jamana in buruja ale faama kelen de ye jamana in buruja n'aw ye embargo sigi an yɛrɛ fana b'an ka embargo sigi an ka embargo ye jumɛn ye i m'a ye ɲinan Mali cikɛlaw bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u tɛ kɔɔri sɛnɛ wa aw bɛ n'a ye sisan ni suman da bɛ bin n'a tɛ bin i bɛ n'a ye en 1990 82 de 88 jusqu'à 90 la ɲɔ bɔrɔ tun bɛ feere Mali la 600 de bɛɛ b'o kalama ɲɔ kilo tun bɛ yɔrɔ dɔ la dɔrɔmɛ 6 de bɛɛ b'o kalama mun tun y'a kɛ parce que dunkafa gouvernement tun y'i cɛsiri sɛnɛ la ani bagan mara la dunkafa bɛ se ka sabati cogo min o jamana tɛ se ka kɛlɛ o an ka balo de tun bɛ bɔ ka taa jamana bɛɛ la office du Niger bɛ an de fɛ yan nɔ donc dunkafa bɛ anw de fɛ yan nɔ fɛn min bɛ se ka hɔrɔn ka hɔrɔnya bɔ a la o ye kɔngɔ de ye kɔngɔ man kan ka don an ka jamana kɔnɔ n'aw ko k'aw bɛ embargo sigi an dun ka fɛn de bɛ taa aw fɛ an ka sogo de bɛ bɔ ka bɔ yan fo Nigéria Mali sogo de bɛ taa dun yen nɔ n'aw ye embargo sigi jamana bɛɛ tɛ CEDEAO ka jamana ye o n ko Mauritanie bɛ yen n ko Algérie bɛ yen jamanaw yɛrɛ b'an kɛrɛfɛla la minnu tɛ sɔn embargo ka sigi dɔw bɛ ka kɛ pour l'intérêt personnel parce que mun na bamananw ka sanda ko ni zirakɔrɔ binna ba bɛ yɛlɛ sanfɛ ni zirakɔrɔ binna dɔrɔn ba bɛ yɛlɛ n'o tɛ zirasun jɔlen ba tɛ se ka yɛlɛ sanfɛ o n'i y'a ye CEDEAO bɛ wuli ka n'a ka sariya imposer yan n'o tɛ coup d'état tɛ o révolution dɔ kɛra Burkina u taara k'u bɛ taa Burkina ka taa u ka sariya sigi n ko Burkina bɛ ko k'u ka dan kɛnɛ ma u k'i jɔ fo olu Burkina bɛw ka bɛn a kan donc maliyɛnw an k'an cɛsiri an ka armée kɔfɛ an k'an cɛsiri denmisɛnninw kɔfɛ
politicien ladiri minnu bɛ an ka fɛɛrɛ kɛ ka na n'u ye afin que jamana in bɛ se ka basigi cogo min CEDEAO kɛnkan in nin ye bagabagalikan de ye n'u b'a fɛ dɔw teri de ye jamanakuntigi ye mɔgɔ tɛ se k'o bali mais ni tiɲɛli nana jamanakuntigi yɛrɛ reconnu ko tiɲɛli nana a ye yafa deli a ko denmisɛnninw kɛ nin ye ale tun b'a fɛ ka baara in kɛ o y'o de parachevé donc moi je crois que CEDEAO kan ka na an dɛmɛ de ka hakili ɲuman d'a ma Mali bɛ se ka transition kɛ lafiya la cogo min afin que burujali ka dabila ni hakili bɛ k'a fɔ k'i bɛ Mali de buruja k'i bɛ sigi ka sunɔgɔ i tɛ sunɔgɔ dɛ ni Mali burujara jamana bɛɛ bɛ buruja yan nɔ farafinna jamana fɛn fɛn b'a kɛrɛfɛ a bɛɛ bɛ buruja parce que Mali bɛ comme barajuru de Mali bɛ comme yan farafinna barajuru de n'i y'a jateminɛ Sénégal o Burkina o Côte d'Ivoire a bɛɛ bɔra yan de a bɛɛ bɔra dans l'empire du Mandé a bɛɛ bɔra yan de k'a daminɛ fɔ Ghana a bɛɛ bɔra dans l'empire du Mandé donc CEDEAO tɛ se ka na bi k'a fɔ k'a bɛna an bagabaga k'o bagabagali b'an sɔrɔ ni embargo kɛra wallahi a da ka go olu la ka tɛmɛ anw kan u k'u ka frontière fermer ni mun bɛ kɛ a bɛ kɛ ni Ala masa jɛra n'a ye foyi tɛ bɔ a la denmisɛnninw ka qu'ils soient sereins population ka nafigiya dabila an ka tugu kɔ ni kɔnɔjɛyala ye an ka tiɲɛ f'u ye yɔrɔ min bɛ bɛn an k'o f'u ye yɔrɔ min tɛ bɛn an k'o f'u ye mais an k'u dɛmɛ afin que jamana bɛ se ka basigi cogo min na sariyaw ye sariya de ye CEDEAO ka sariyaw ye sariya de ye mun kɛra yan nɔ bɛɛ kɔni b'a dɔn ko coup d'état tɛ bɛɛ kɔni b'a dɔn bɛɛ sigilen bɛ n'a ye o mais yan'a ka se coup d'état ma mun y'a to CEDEAO tun ma na ka n'a ka sariyaw fɔ k'a fɔ ko nin kɛra nin kɛra nin kɛra nin kɛra u kana bi Mali kan olu de bɛ minnu kɛ la il y a tellement de chefs d'État minnu bɛ k'u ka constitution yɛlɛma ka troisième mandat kɛ mun y'a to aw tɛ taa fɛn bi olu kan f'aw bɛna bi fantanw kan anw sigilen bɛ a t'an kun a t'an kɔ a t'an ɲɛ an bɛ guerre depuis combien d'années aw ma se ka fɛn kɛ mɔgɔw bɛ ka faga yɔrɔ bɛɛ u bɛ ka fulaw faga u bɛ ka dɔgɔnɔw faga u bɛ ka nkalon tigɛ ko guerre bɛ Mali kɔnɔ k'a sɔrɔ guerre porte yan nɔ bɛɛ b'a dɔn ko c'est l'intérêt de quelque chose qu'on est en train de défendre donc u ka fara mɔgɔw la u ka fara na an k'an ka jamana labɛn an foyi t'an bolo ni Mali tɛ donc la CEDEAO la u ka sabari n'u bɛ kuma ɲuman fɔ ka kuma ɲuman fɔ fɛn fɛn tɛ bɛn i ka jamana kɔnɔ kana n'a imposer wali jamana kɔnɔ kangari mun b'an bolo fana k'a da denmisɛnninw kana siran dɛ anw ye dɔnnikɛlaw de ye moi je ne parle jamais sur les réseaux sociaux bɛɛ b'a kalama mais Mali a bɛ lombo lanba i ko fɛn kɔnɔ ji a tɛ bɔn dɛ a tɛ bɔn dɛ jamana o jamana b'an kɛrɛfɛ u ye coup d'état min kɛ Mali ma kɛ Ghana ye coup d'état min kɛ Mali ma kɛ Benin coup d'état min kɛ Mali ma kɛ mais a bɛɛ ma stabiliser bi yan a bɛɛ stabilisera donc tant que mankan ma na bɛn tɛ na fo mɔgɔw k'o bila u hakili la an ka fara ka nanzaraw ka intérêt défend ka na an balimaw minɛ k'u ta tiɲɛ fɛn min sera Mali ma sini a bɛ se ka se aw ka jamana ma. Voilà professeur an bɛ taa ɲɛfɛ fɛɛrɛ jumɛn ni jumɛn bɛ e bolo min bɛ se k'an ka jamana kɔni sama ka bɔ ni gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. fɛɛrɛ mun bɛ yen hali bi maa si tɛ bɔ jamana kɔfɛ ka na Mali mara ni malidenw tɛ bɛɛ k'i ka place dɔn dɔnnikɛlaw k'a dɔn k'u ye dɔnnikɛlaw ye u k'u ka place dɔn sɔrɔdasiw k'a dɔn u fana ye acteur dɔ de ye jamana in kɔnɔ jamana tɛ se ka basigi ni jamanaden bɛɛ ma bɛn politiciens i ye ko kɛ cogo o cogo dɔ bɛ na bɔ a kalama donc mieux vaut que i ka baara ɲuman kɛ o ka fisa ni baara jugu ye parce que l'histoire va nous rattraper un jour donc malidenw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ka nafigiya dabila l'hypocrisie an ka dabila n bɛ segin a kan an ka kɛ hɔrɔn ye an ka fara ka ɲɔgɔn laburuja an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma laadiriya kan n'an ye mun ye k'a fɔ k'a tɛ se an b'a bɔ yen il y a pas de midi à 14h kuma caman t'a la donc an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn an ka jamana bɛ se ka bɛn cogo min na parce que fɛn bɛ Mali kan amaliya bɛ maliden bɛɛ la amaliya bɛ e la amaliya bɛ ne la n'i bɔra jamana kɔfɛ n'i ye Mali tɔgɔ mɛn f'i bɛ maloya mais waatiw tɛmɛna bɛɛ tun bɛ référence ta Mali de kan wallahi ne ni masakɛ dɔw kumara u ko k'u t'a dɔn bɔnɛ juma jiginna Mali kan olu t'a dɔn bɔnɛ juma jiginna Mali kan ko hali a ma mɛn jamana bɛɛ ka référence tun ye Mali de ye bi ka o jamana ye o jamana de tɛ se ka kun kɔrɔta k'o jamana ko groupe fitinin dɔ de bɛ wuli k'a fɔ k'u bɛ t'u attaquer wallahi foli bɛ an ka sɔrɔdasiw ye cɛw de don dɛ
cɛw de don parce que mun kɛra ka n'i y'a kɛ jamana bɛ t'i ka ban pewu jamana b'i t'i ka ban pewu n'i miiri hali a ma mɛn waati min na Musa Traoré bɛ taa Algérie ka avertissement di Kadhafi ma k'a f'a ye ko ni donna Bamako ka coup de film ka coup de feu mɛn Mali kɔrɔnfɛla la a ko n b'i ka jamana minɛ k'a kɛ Mali 9e région o waati la mɔgɔ tun bɛ disi gosi bi k'a ye k'a fɔ mototigi dɔ de bɛ na dɔrɔn pap ka na an ka mɔgɔ mais ni kɛlɛkɛla ni fɛn t'i bolo mun bɛ kɛ donc an hakiliw kɛ kelen an ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka kalabanciya dabila an ka jamana jɔ tiɲɛ kan parce que n'i bɛ sopaseman jɔ n'i ye sopaseman fitinin k'a la a bɛ bin an ka sopaseman ɲɛnama ɲini jamana in bɛ se ka jɔ cogo min jamana in ka di laadiriw ma afin que jamana in bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ. aw minnu kun ɲamadalen don an fɛ bi ani professeur Babu Ɲang o de tun bɛ ka kuma jamana kunkanko kɔrɔfɔw kan ni ne bɛ dansigi an ka bi entretien avec la a k'an bɛn waati wɛrɛw la.